أن يتغني الله تعالى في كبو الشيطان إبليس الله ينطرم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيني الله تعالى تبارك ما على مي هنا لوكوليتي. نعم. أني على مي لاهرا هنا كرنغراليتي. نعم. نعم. تابع سورة الزمر. أم بسورة الزمر نفتولا. نعم. نعم. Il est le 4 mois 2026. أيوه. وإذا مس الإنسان أكوني سرالي كرا آدم الديلا. ضر كورولا. دعا ربه. آدم الديبا ما سبكرويلي. منيبا. أسجلي أكو. إليه. كان علما. ثم. سجي. إذا خوله. نعمة. ni ala y'a yɛlɛmɛ k'a kɛ nɛɛma ye minhu ka bɔ ale yɛrɛ ala yɔrɔ nasiyama o yɔrɔ bɛɛ adamaden bi ɲinɛ kɛna a kun kɛra yadu a kun bɛ ka ala wele min kɛ ka na ala ma ka kɔntɔrɔ yɛlɛmɛni ɲɛ wa ja'ala lillahi andadan o yɔrɔ bɛɛ a bi jɛ ɲɔgɔn kɛ ala la liyudilla mun kosɔn a ka filili kɛ an sabilihi liyudilla aw liyadilla mun kosɔn a ka filili kɛ an sabili ala ka sira ma mamadu a fɔ tamatta i yɛrɛ da musa bikufrika n'i ka fitiri waleya ye qalilan waati jan tɛ innaka i ye tigitigi min ashabin nari olu ye jahanɛmɛ dunkew de ye amanu huwa tari e bi mɔgɔ jate de qanitun o ni maa kɛ kelen ye qanitun min jɔlen bɛ ana al-layli su kɔnɔna na sajidan a te turulen do wa qa'iman a bɛ wuli ka jɔ la fana yahzaru al-akhirata o tigi sirannen bɛ a ka don laban ɲɛ wa yarju rahmata rabbih o bɛ k'a maka alijinɛ nata mamadu a fɔ hal yastawi alladhina ya'lamuna yala ko dɔnnaw olu bi kɛɲɛ wa wallazina la ya'lamuna ani kodɔnbali olu bi kɛɲɛ olu ti kɛɲɛ innama nin kuranɛ in yɛrɛ ka kuma bɛɛ yatazakkaru ulul albab kodɔnnaw de bi miiri ala ni k'a faamu ala k'an laban ɲɛ na wa iza massa al-insana durrun a ko a bɛ nin cogo la dɛ ni tɔɔrɔ ye adamaden sɔrɔ ayiwa da'a rabbahu muniban ilayhi o yɔrɔ bɛɛ a b'i ɲɛsin ala ma muniban bi maana segilen ka bɔ a ka kojuguw la k'a fɔ tɔɔrɔ y'a sɔrɔ bana dɔ y'a minɛ a yɛrɛ sigara nin ka na ne fa dɛ o yɔrɔ bɛɛ a ka ko bɛɛ bi yɛlɛma walima ni balawu cunna ka ala k'an kisi a b'a fɔ nin ye juguw nɔ ye a bɛ wuli ka jɔ sa seli ti k'a kɔ bilen seli waati o waati a b'a ka seli dɛbɛnni ta ayiwa o tuma na manamanakan minnu ni kolankolon minnu bɛ a b'o la a bɛ bɔ o bɛɛ la a bɛ n'o minnu kɛ o tuma na o de ye ko iza masali insana durun ni tɔɔrɔ kɔni ye adamaden sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ a b'a ma de wele koyi muniban ilayhi a segilen ka na ala ma ka bɔ a ka kojugu bɛɛ la ala ko nka n'i ye nin tɔɔrɔ in yɛlɛmɛ k'a kɛ nɛɛma ye o yɔrɔ bɛɛ a bɛ ɲinɛ o a bɛ ɲinɛ ala ka o hɛrɛ min n'a ye a ka tɔɔrɔ yɛlɛmɛ ka hɛrɛ d'a ma a bɛ ɲinɛ a b'a fɔ nin ye laada ye nin bana in nin kun ma kɛnɛ de ye furaw kɛra wa kɛnɛyalen filɛ foyi tɛ n ka jurumu nɔ tɛ nin ye laada ye na o yɔrɔ bɛɛ a bɛ dɔ fara ala kan a bɛ dɔ fara ala kan sa tafsiritigiw ni moyi nin de gɛlɛyara tafsiri kɔnɔ kojugu kojugu bon xawariju yɛrɛ caman bɔra ka kɛ xawariju ye nin yɔrɔ in de kama xawariju de ye minnu ye diinɛ dan sago f'u jɔnna kira yɛrɛ ka alabato la jango maa wɛrɛ a yɔrɔ aya in ka gɛlɛn kosɛbɛ tawhidu sira kan n'i y'a lajɛ
par exemple olu ye mɔgɔ kafiriya ka bɔ diinɛ na pewu i n'a fɔ sisan a bɛ mɔbili kɔnɔ mɔbili bɛ ka taa vitesse la sɔɔni dɔrɔn pinɛ cira a bɛ taa yan fɛ a bɛ kule a bɛ taa yan fɛ a bɛ kule mais a bɛɛ bɛ kule la mais fo a taara jɔ alhamdulilayi ti fɔ dɛ chauffeur kɛ ni chauffeur kɛ hakili kun ma sigi non ni hakili kun ma sigi dɔrɔn nin ye ko bannen o tuma na tɔɔrɔ y'u sɔrɔ u bɛɛ kulela ka Ala wele mais mɔbili jɔra mɔgɔ a ma bin bilen bɛɛ ko ni chauffeur kɛ hakili kun ma sigi a ma ɲi o tuma na chauffeur kɛ bɛ tabi ɲinɛ bɛ kɛ Ala kɔ bon aya in ka gɛlɛn dɔɔnin mais nin yɔrɔ in na ni o tafsiri ka jan ɲɔgɔn na kojugu parce que Ala yɛrɛ ye asibabu da fo an ka sɔn o de ma sababu de bɛ yen ni sababu man kɛra ka baara la n'Ala ma fara i kan dɔrɔn ka Ala to yen i mago bɛ sa o dɔ ye Uhudu kɛlɛ ye Uhudu kɛlɛ Alakira tun bɛ yen sallallahu alaihi wasallam silamɛ fɛn o fɛn b'a nɔfɛ a bɛɛ bɛ ka Ala de wele an ka se u bɛ k'u ka kodɔn fana kɛ ka baara kɛ kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ka classement ɲɛna a bolo Uhudu kɛlɛ la kojugu a ye urumatu mɔgɔ 50 cɛ 50 ɲɔgɔnna bɔ kɛlɛdenw na ko aw kana kɛlɛ kɛ fiyewu aw ka to kuluda la yan parce que an bɛ kulu wo de ni ɲɔgɔn cɛ kafiriw bɛ se ka don nin wo in fɛ ka na an kɔfɛ o tuma na aw cɛ 50 ka to kuluda la yan aw kana bɔ yan dɛ k'a fɔ ka d'a kan ko sawa'un intasarna am inkasarna a ko n b'a fɔ a ye fana aw k'aw sen bɔ kɛlɛ la aw ka yan kɔlɔsi an zera o aw kana bɔ yan se kɛra an na o aw kana bɔ yan a ye kɛlɛ dilan ka d'u ma mais Ala bɛ yen fana o u ye kɛlɛ daminɛna dɔrɔn Ala ye se di silamɛw bon o yɔrɔ la ganimɛ ko de tun bɛ yen n'i ye mɔgɔ min faga walima n'i ye su min sɔrɔ a ka donfiniw hɛrɛ min b'a kunna o bɛ y'i ta ye bon silamɛ ninnu y'a ye k'u silamɛ ɲɔgɔn sera kira ko a ye to yen an sera an ma se a ye to yen u ko an ka taa ko kɛlɛ banna ko an yɛrɛ ka taa dɔ sɔrɔ bon sisan u ye yɔrɔ bila fo mɔgɔ damadɔni yɔrɔ bilalen Khalid ibn Walid ani Ikrima ibn Abu Jahal olu nana munumunu u ye yɔrɔ min olu y'a ye maa tɛ yen dɔrɔn olu ko c'est bien olu sina ka na yɛlɛmɛ olu wo fɛ ten olu kɔfɛ ka na a ma bɛn dɛ u ye ko da silamɛw k'a cɛ juguyara kojugu fo ka kira yɛrɛ ɲinw kari a la a cɛ juguyara bon an bɛ fɛ ka min fɔ aw ye Ala bɛ yen mais Ala yɛrɛ de ye sababu bila yen sababu ti bato mais baara bɛ kɛ n'a ye ni kunkolo y'i dimi i ti kuranɛ ta ka da i kunna o ni aspirin b'i bolo i b'o kisɛ kelen bila ji la walima k'a kunu a ka ca la i bɛ lafiya nka n'i ko Ala a ma ɲi dɛ n'i ye furakisɛ in ta n'i ye lafiya sɔrɔ dun i b'a fɔ alhamdulilahi Ala ye ne lafiya ni nin furakisɛ in sababu ye furakisɛ in don dɛ furakisɛ in sababu de don mais Ala sɔnna nin de k'e kɛnɛya n'o tɛ dɔw kunkolo b'u dimi furakisɛ t'o ban dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ dɛsɛ o dɔw la kunkolo dimi na o tuma na mais sababu bɛ yen o tuma na sababu tali ka baara kɛ n'o ye an karamɔgɔ nin bana in kun b'e la e sera k'i yɛrɛ sɔrɔ cogo di taa dɔgɔtɔrɔ Madu fɛ yen Madu bɛ nin bana in dɔn kojugu mais tiɲɛ de don a b'a dɔn Ala ye kɛnɛya bila ale bolo n'i taara a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kɛnɛya mais
yɔrɔ in ka gɛlɛn dɛ olu kɔni y'a kɛ i jigi mana da fɛn o fɛn ka tɔɔrɔ wulilen kɔfɛ ko i bɛ fɛn wɛrɛ fɔ ni ala tɛ ko i bɔra silamɛya la. suratul kafir inna makkatna lahu fil ardi wa ataynahu min kulli shay'in sababa. Ayiwa sababu de bɛ baara kɛ fattaba a sababa a tugura sababu de kɔ mana fattaba a sababu ala ma ban ko mɔgɔ tugura sababu kɔ mais mɔgɔ ti sababu de kɛ ala ye ko ko diɲɛna n'i y'a sɔrɔ hɛrɛ la ala de y'a di siga t'a la fiyewu siga yɛrɛ t'o la mais i ka tɔɔrɔw u ko k'o ti da ala kunna ko i k'o da sababu kunna wa iza maritu huwa yashfini mais a ko ni n banana a m'a fɔ ni ala ye n bana ayiwa ni ne banana ala de bɛ ne kɛnɛya mais a m'a fɔ ni ala ye ne bana o tuma na a yɛrɛ ka dumuni kɛcogo a n'a yɛrɛ ka ko kɛcogo o de y'a bana parce que non n'i ye adamadenya dilancogo lajɛ a kuma ka gɛlɛn dɔɔni si bɛ ala de bolo ça c'est sûr mɔgɔkɔrɔbaw ye si sɔrɔ olu ti dɔgɔtɔrɔ ko ɲɛdɔn chance t'u la kodɔn fosi t'u la u ti dumuni woloma dɔn an ka burusiw kɔnɔ an bɛ mɔgɔw dɔn minnu ye san 100 tɛmɛ piwu hali kɔsa in na sisan magan arabuw ka fɛn na a fɛn dafalen b'i bolo cɛ taara fɔ san 100 ani san 40 ni kɔ ma i b'a dɔn a y'a muso laban furu a si san 100 ni san 10 san 100 ni san 10 a y'a muso laban furu o de la ka denmuso kelen sɔrɔ a fatura sisan Arabie Saoudite san 100 ni san 40 ni kɔ a y'o de balo. Ibrahima tanti ma ka ko yable non Ismaël sɔrɔ fɔ san 19 ay ni san 100 ni 10 de o de y'a ka muso laban furulen san 100 ni san 10 makan jamana na sisan o san 100 ni san 10 kɔnɔ a ye muso furu a tilala ka denmusonin kelen sɔrɔ o muso fɛ mais a fatura sisan a bɛ n bolo quoi a bɛ n bolo so kɔnɔ ye ne yɛrɛ kabako ba bon an bɛ se k'a fɔ o bɛ tibu tile la quoi mais an ka cɛkɔrɔbaw ye san 100 ni san 10 sɔrɔ dɔw ye san 100 ni kɔ sɔrɔ u ti tubabu fura yɛrɛ dɔn u ti tubabu fura dɔn u balola ten mais an yɛrɛ ka an ka nsarumuso dɔ bɛ yan a cɛ ye alimami a cɛ kun ye alimami de ye an ka mɔgɔ sɛbɛba don mais alimami kabini ala k'a da a ma deli ka tubabu fura kɛ bamakɔ yan ka wolo yan ka mɔ yan mais don min na u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ko ka pikiri k'a la a ko a denw ma k'u kana sɔn pikiri ka k'a la ko kabini ala k'ale da pikiri ma k'a la pikiri ma k'ale la sɔrɔ o ma don ale la u kana don a la a ye ko bɛɛ kɛ denw ko non ko docteur k'a kɛ a ko k'u kana kɛ mais u y'a kɛ a ma bɔ a la o oui a fatura parce que mɔgɔ yɛrɛ dɔw de dilancogo dɔw de bɛ ala bolo o y'a cogoya yɛrɛ de imam don ansaru cɛsirilen payisi la yaya a cɛ kun ye imam de ye Bagadaji de don wa u ka quartier in tɔgɔ ye di Bagadaji Bagadaji ayiwa ale cɛ ko kabini ala k'a da a ma tubabu fura kɛ y'a dɔn o ye kabakoba de ka wolo Bamakɔ yan ka mɔ yan a ko pikiri kana k'a la fiyewu ne taalen a y'a fɔ ne a ko k'ale y'a f'u ye k'u kana pikiri k'a la ko kabini ala k'a da k'a ma deli ka k'ale la ko mais k'u y'a jagoya k'a la a yɛrɛ da de y'a fɔ ne ye mais a ma ɲɛ o a taara i y'a ye a ye cɛkɔrɔba in ye dɛ. توفي الشيخ ناصر بن بدان على الرشيد والضاري أكبر معمر في السعودية في يناير 2026 عن عمر ناهز 142 عاما. عاصر الشيخ الراهب ملوك المملكة تزوج في السن 110 أعوام وترك 134 حفيدا وزرية. Alors ne kun ye dɔ bɔ a la o ne ko san 100 ni 20 mais yan san 100
ani san 40 ani fila san ne y'o de fɔ ne y'o de fɔ dɛ ayiwa ko san 100 ani san 40 ani san fila cɛkɔrɔba in y'o de balo mais kabako ye min ye a y'a ka muso laban furu san 100 ni san 10 a yɛrɛ filɛ nin ye y'a ye nin ye kabako ye dɛ o kumana n bɛ fɛ k'a fɔ ye dɔrɔn si ye ala ta de ye si bɛ ala de bolo quoi mais an bɛ se k'a fɔ ko nin ta an bɛ se k'a fɔ ko o kɛɲɛna ni développement ye n m'a dɔn a bɛ fɔ cogo di tatawuru ye quoi o kɛɲɛna ni fura ɲumanw bɔli kuma ye a kɛɲɛna ni dɔgɔtɔrɔ ɲumanw tile ye an bɛ se k'o nasabu ka t'o la quoi mais an yɛrɛw fɛ burusi fin kɔnɔ to wala an kana mɔgɔ i bɛ ko in ɲɛ dɔn to bɛ kɛ filen de kɔnɔ n'a bɛ k'a cɛmancɛ la fɛnkɛ lɛfɛnin bɛ biri a kan foro la n'a y'a dun a b'a tɔ bila ko ni a b'a lafiya wula fɛ a b'o dun dimɔgɔw wo foro fɛn ɲɛnɛmaniw wo fɛn bɛɛ bɛ don o la yen a bɛ n'a lajɛ dɔrɔn n'a bolo sera ka min bɔ a b'a tɔ dun mais mɔgɔw ye siba sɔrɔ o la mais bi yɛrɛ ko nɔgɔ bɛ bolo la an bɛ dumuni kɛ ni furusɛti ni fɛn tɔgɔ ye di kuyɛri an bɛ dumuni kɛ n'olu de ye mais o bɛɛ kɔ mɔgɔw bɛ ka sa kabini san 25 san 30 kumana kabako ye si ye quoi kabako ye si ye mais si bɛ kɔlɔsi dɛ o fana fɔ a ka sɔn o ma wulibali don jami to si de la n'i y'a dɛgɛdɛgɛ n'ala farali kan i bɛ waati kɛ mais musakaw ani hamibaw ani jɔrɔw ani min se t'i ye fɔ n k'o sɔrɔ olu de bɛ si ban pewu a wulibali don dɛ ayiwa i y'a ye ko kira ko sɔrɔ silam ko hami yɛrɛ ko kɔrɔ tilancɛ don c'est à dire i k'an ka kɔrɔ san 40 mais ni hami cayara san 20 i bɛ kɔrɔ kabini san 20 e ma ye denmisɛnninw bɛɛ si jɛra ni ye denmisɛnnin fɛn o fɛn lajɛ sisan si jɛ b'a bɛɛ kun la foyi tɛ hami kɔ hami dama dama de don ani dumuni parce que mɔgɔ dumuni fanda filɛ nin ye fanda ka ca a la fanda bɛ si sɔrɔ wa wulibali don dɛ mɔgɔ min ka ko ni bɛn b'a yɛrɛ ma seba t'a ye a ka ca la olu bɛ si sɔrɔ mais mɔgɔ o mɔgɔ mana se sɔrɔ an ka nin waati in na n'ala ma fara a tigi kan a b'a yɛrɛ fa duman ti bɔ n da tulɔlen ni tulɔlen e t'atɔ don sɔgɔsɔgɔ i ti wɔsi a y'a jan t'o la dɛ kosɛbɛ o ye dɔgɔtɔrɔw ka kuma de ye o ye dɔgɔtɔrɔw ka kuma ye mais kabini dɔgɔtɔrɔw mana kabini dɔgɔtɔrɔya ma développer ala kira yɛrɛ balolen sallallahu alaihi wa sallam kira ko silamɛ ale ka suna dɔ don n'i ye dumuni kɛ k'i fa ko i ka wuli ka masafa dɔ taama ka segin ka na nin ye hadisa de ye kira ko ten sallallahu alaihi wa sallam a ka suna dɔ n'i y'i fa dɔrɔn k'i ka wuli mais docteur nana sabati bi k'a fɔ n'i ye dumuni kɛ ni kɔnɔ fara k'i da ka sɔrɔ i kɔnɔ falen don a ka jugu mɔgɔ ma kojugu a bɛ bana dama min se mɔgɔ ma docteur da bɛ s'a ma mais a fɔlɔ ye furu ye a b'a daminɛ furu de la ka taa yɔrɔ bɛɛ i y'a dɔn nin y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔya ko ma développé quoi kira y'a fɔ a ka suna don n'i ye dumuni kɛ ka fa dɔrɔn ko i ka wuli ka hakɛ dɔ taama ko ka segin bon o ni bi dɔgɔtɔrɔ développé lenw bɛ ɲɔgɔn ta tɛki i b'a fɔ a kɛra a tile la kumana nin fɛn ninnu bɛɛ bi an da alakira la sallallahu alaihi wa sallam k'a fɔ mɔgɔ gansan kun tɛ an yɛrɛ san 100 ni san 40 cɛ b'a cogo la san 100 yɛrɛ mɔgɔw b'i tɛgɛ minɛ hali i ti mɔgɔ dɔw dɔn bilen i yɛrɛ ka mɔgɔw la mais nin ye 142 ka muso furu 110 ka denmuso kelen sɔrɔ i y'a ye cogo di alhamdulilayi ale b'a ala tanu
parce que n'i ye si sɔrɔ silamɛya kɔnɔ o ye ala tanu de ye k'a ye hiji ko 40 kɛ si 40 a ka si in kɔnɔ a m'a bɛɛ kɛ sigi la koyi k'a ye hiji kɛ ko 40 kɛ si ka di dɛ n'i y'a ni kɛnɛya sɔrɔ an kɛra mɔgɔ silamɛ mana si ni kɛnɛya sɔrɔ ala y'i sɔn dɛ amin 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 ala k'an dɛmɛ o tuma na wajala lillahi andadan ani yɔrɔ in n y'a fɔ a ye cogo min na a b'a janto a la o tuma na minnu ye dan sago nin yɔrɔ in na ayiwa olu de kɛra khawariju ye foyi tɛ se ka foyi kɛ ko fɔ ala mais asibabu bɛ yen ala ye sababu bila ye o bɛ fɛn kɛ sababu bɛ fɛn kɛ dɛ ala k'an dɛmɛ na liyudilla an sabilihi tara na filili kɛ ka bɔ ala ka sira kan o yɔrɔ bɛɛ a bɛ ala bɔ a la a b'a fɔ n ye hɛrɛ sɔrɔ ka bɔ a bɛ ɲinɛ ala kɔ na a fɔ fitiri wale in ye ko a ka damu n'a ka kafiriya ye kalilan sanga suru a ti mɛn o ko mɛnta tɛ mɔgɔ si kɔni ko mɛnta tɛ na ko i kana siga dɛ e ye janimɛ dunge yɛrɛ de mɔgɔ min bɛ ala ka hɛrɛ fitiri waleya o de la kira ko musow ma ko a ye saraka bɔ dɛ ko n y'a ye lahara janimɛ den ka ca aw de la a ka sanayɛlɛ don a nalen y'o de fɔ musow ye a ko a y'a ye janimɛ den ka ca musow la kosɛbɛ k'u ka saraka bɔ ka tuubi a ko aw bi jɛ ɲɔgɔn fitiri waleya takfuruna al-ashir a cɛ bi fɛn bɛɛ k'a ye nka ni mankani wulila i ye mun kɛ ye o ye kojuguba de ye ala yɛrɛ ma sɔn i ka fitiri waleya ale ma ala ti sɔn jɔn ka fitiri waleya ɲɔgɔn ma min kɛr'i ye a barika da min kɛr'i ye a tigi fo kana ɲinɛ ɲuman kɔ o tuma na ala ko innaka min ashabi nari o don wa e kɛra janɛmɛ dunge ye parce que i fitiri waleyara na yala maa min hakili bɛ ala la n'a jɔlen don su fɛ dugutilama fɛ a tɛ turulen don ala ye a jɔlen don ala ye o bɛ k'a ka laharaden jɔrɔ a bɛ ka ala ka alijinɛ nata muhamadu a fɔ maa minnu ye ala ko dɔn o ni mɔgɔw bɛ se ka kɛ kelen ye min tɛ foyi dɔn ala ko la olu tɛ se ka kɛ kelen ye dɛ maa min ye ala ko dɔn o ni maa si tɛ se ka kɛ kelen ye mɔgɔ min ma fɛn dɔn ala ko la jogow tɛ kelen ye taacogo tɛ kelen ye baara kɛcogo tɛ kelen ye na a ko maa si tɛ waaju ka segin a kɔ ka kojugu ni koɲuman faamu ka bɔ ɲɔgɔn na fɔ hakilibatigiw hakili jɔyɔrɔba bɛ hakili la dɛ minnu ma se ka ala ko faamu hakili dɔgɔya de don mais ɲɔ tɛ ala ko ye yɔrɔ man jan naam muhamadu a fɔ a fɔ n ka jɔn ye minnu k'u dalen bɛ ni ala la k'u ka sira ala ɲɛ ittaqu rabbakum o ye kuma jɔyɔrɔ dɔ de a ye sira ala ka ɲɛ an ka taa ɲɛ min b'aw ɲɛ lahara o tuma na ne fayilu ko man ca ne fɛ wajuli la o t'a la yɛrɛ mais i ko sisan ni lezina hasanu i bɛna o ɲɛfɛ kosɛbɛ i b'a fɔ ko hasanatun ko alijinɛ bilalen bɛ kabila mɔgɔw de ɲɛ minnu ye baara kɛ ka ɲɛ nin diɲɛ ɲɛnamaya in na yan wa ardulahi o don wa i k'a dɔn ala ka dugumakolo fɛrɛlen bɛ i k'a dɔn ko in bɛ cogo min na
ala bina sabali baw de ka mure dafa uni yorola sabin kwa ali mizani tituru ye a ni yoro ma no de mo minu saballa wa angata amina sabal muhammadu afo nga jonye minu ngu dalembene alala ko aisra awmanye aisra alanye hasanatun mana ikado alijine lillezina ahsanu angeme ko bla mo de nye lillezina ahsanu mo minu nga bara nyena jena ya ni jena tigaina wa ardullahi wasi'atun nga alaka duguma kolo ferele do de ni tise ka ala ko ke yoro do la yembla ikata yoro worela ikati ka ala ko ke inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum wa ikado ma saballew olu ka sara dafale biduma kasoro mijani yere maturu olu ye onge do bi do alijina na mijani tisuma olu ye de ayaka nyumani juguma pese oye minga nyumani juguma ka suru nyona de ni siga be mina obi pese o no te siga ndaw ti pese de olu bitanu yere ko kafiru bitanu yere ko islame bitanu yere obi nyingali yere ke lara do ko mizan bituru ka mizan tituru temena mizan turuma ala ko be mo de minu saballa sabali man no gonde أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه حبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا أيوة la rapeseli tikiwe kafiria dazago dobe mo tonyo dobe mizanu tituru directive was no nga peseli tikuwe de o apoera do o yoro la fana ala kira sallallahu alaihi wasallam asaballa ay sahaba shuka ke sabalika sabali sarata le la kwa ni qur'ane belaje ala ibara be sarafo mais ama sarafo saballa ama sarafo shuna nimbe fempo do de ala rebulu mami sera ka sabali ibi qur'ane belaje itaka sarai ko uka sarabi ale ala de ku ka sarabi ale ere ala de sabali ka gelen ngoli ne ma fo ne ni fo mo chama kumana minu ba fo chena krambo ni ko anni muso etege da nyaga ku ikani tasara katu ni mbebe sabali de kono webe amade lalao amade suraka muso ba fara muso a chenye ka fo ka tashi ka susu kojugu amade lala ala kana sama ko abi fawo sabali bi fen chaman deta parce que sabali min fora no sabatiri la et puis que iye woliude yo sabali ba be woliude sabali folo doye ka sabali e kana ala kota muso tibolo wal muso do fle akembe ka yere dima ka sira ala nye ka fo nebi nike tona ne jana ni wo ala kam sabali setene cheka wari bunu ne fle mise ka ta ka ken saboni ndungo e mati bo akalama nga ne islame de ala kama ni nafulo inje na ko nga sedan kono aya tigi nyini wo sabali no sarati saballa kwa qur'ane be ala yere ma sarafo saballa ne che ntonyo ne che ntoro ne che ni ndanga ye ni ndanga ne rebse kan ngenchela me nyato ala
o ye sabali belebele dɔ ye fo an k'an janto nin yɔrɔ ninnu na ne sinamuso ye nin kɛ n na n bɛ se k'a kɛlɛ n bɛ se ka n ta sara a tɛ se ka nin kɛ ne ɲɔgɔnna na mais ne t'i n ta sara ne y'a to Ala ma bilahi ne m'a dɔn i bɛ se ka batugu min kɛ min baraji bɛ se ka bonya nin ye mais Ala yɛrɛ ma sara fɔ sabali lafiya a ka bon o ma lahara Ala kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa dɔ la a ko lahara Ala bɛ mɔgɔw wele ko mɔgɔ minnu ka juru bɛ ne na k'u ka n'u ka juru nɔfɛ ko bɛɛ kamana bi gan mɔgɔ ka juru ka kɛ Ala la ko a b'a fɔ ɔhɔ minnu sabalila ni Ala kama u ka juru bɛ na u kana min ye ko to c'est-à-dire dekun to ni Ala kama ka wali nafolo to ni Ala kama ka jɛnɛya to ni Ala kama i balima ye kojugu k'i la i tilala ka balimaya k'a fɛ ni Ala kama olu ka juru bɛ ne na u kana sabali ti ko fitinin ye dɛ ko in bɛɛ ye sabali de ye kusayi ni sabali banna dɔrɔn c'est fini kojugu bɛɛ bɛ bɔ sabalibaliya de kɔnɔ hɛrɛ bɛɛ bɛ sabali de kɔnɔ ayiwa sabali ye dayɛlɛli hɛrɛ dayɛlɛla ye dɛ isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum ya ye Ala ko de wa salati inna Allaha ma'a sabirin ayiwa ya ye sabali ka gɛlɛ dɛ mais Ala ka koba bɛɛ bi sabali de kɔnɔ a ye sabali a y'u ka sabali a y'a jija a ka sabali setanɛ tɛ sɔn a ma parce que a ka di Ala ye setanɛ tɛ sɔn a ma a ka di Ala ye sabali ka gɛlɛ dɛ kira sabalila n y'a fɔ a ye dekun sɔrɔ a ka denbaya kɔnɔ waati la o don a bɛ se k'a muso bɛɛ haramu Ala y'o fɔ a ye kuranɛ kɔnɔ ni ninnu taara an bɛna ni dɔ wɛrɛ ye Ala y'o fɔ a ye ni ninnu ma sɔn u to yen n bɛ muso wɛrɛw d'i ma minnu bɛ ne Ala fɛ u bɛ siran ni Ala ye u dan bɛ ne Ala la furu labatɔlaw don n b'u d'i ma kira sabalila a tɔɔrɔla mais a sabalila o la fo a k'a fɔ a mu furu kɔnɔ fɛn caman b'a la ko wa Ala fana très généralement Ala bɛ a ka jɔnbaw lajarabi ni musow de aw bɛ nin bɛɛ fara sabali de kan a wulibali to dɛ pour que i ka lafiya i ka so sabali i ɲɛ tugu kɛ naloma ye nka kana kɛ nalomaba ye kɛ naloma ye musow bɛ min kɛ ani denmisɛnninw dɔw bɛ min kɛ a k'i n'a fɔ i ɲɛ t'a la dan bɛ o ko la n ye n ka 4000 bila n nana sɔrɔ 2000 taara a k'i n'a fɔ i kun t'a da dɔn maa wɛrɛ m'a ta a yɛrɛ kɔ a k'i n'a fɔ i t'a da dɔn tɛmɛ o dɔw kan i ye koni dɔ kɛ muso dɔ muru dɛ ne tɛ jɛni ye i ye nin kɛ ne la ko a k'i n'a fɔ i m'a mɛn nka n nana sa minɛ ta bɛ min a bɔra kɛ naloma ye kana kɛ naloma ye kojugu dɛ non dan dɔw bɛ yen o t'i sago dɛ non dan dɔw bɛ yen o t'i sago voilà mais sabali a tɔ muɲu n'u pɛrɛn-pɛrɛnna ka ban sɔɔni dɔrɔn o y'a bannen ye foyi tɛ yen bilen mais n'u pɛrɛnna e yɛrɛ pɛrɛnna kɔrɛ ka kɛnɛ waraba ka kule wulu fɛ non o t'i kɛlɛ ɲɔgɔn ye o i bɛ muɲu de n'ale fɛnɛ dɔrɔn i b'a nɛgɛ a bɛ nɔgɔya ni sabali de b'a datugu a ma nɔgɔ kuma dɔw la mais sabali
sabali ma nɔgɔn dɛ ni sabalila i bɛ fɛn caman nko i bɛ fɛn caman mara wa i bɛ fɛn caman ye mais n'i kɛra n ka fari ye fɛn caman b'i dan dɛ mais an t'a kalan an ka fɛnw na cɛ dɔ muso y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ cɛ sɔ jara a taara Seydina Umaru nɔfɛ ko a bɛ taa damakasi kɛ a y'a sɔrɔ Umaru muso bɛ k'a neni fo taa n b'i muɲu k'i sigi kalifa kuturu a muso bɛ ka ko d'a kan a bɛ ko d'a kan cɛ ye Umaru fɔ Umaru ko bisimila ko bɛn ko foyi ne bɛna n da fɔ ye jɛ e ta ka jugu ne ta ok ayiwa siga foyi t'a la silamɛya bɛ tan de ala ka jɔnbaw caman bɛ yen a caman ye tɔɔrɔ sɔrɔ musoko sira kan mais a m'u tɔɔrɔ parce que u y'a muɲu ala ka muɲu d'a ma naam Muhamadu a fɔ i k'a dɔn ne Muhamadu ne yamarula ala fɛ ko ne kana maa wɛrɛ bato ala kɔ wa n ka n kɔnɔna jɛya ala ye ala batoli la n kana fitiri waleya ne yamarula ala fɛ ko ne ka kɛ muslimina yɛrɛdiba fɔlɔ ye nin jamakulu in na ala ko ne ka kɛ yɛrɛdiba fɔlɔ ye ala ma kɔni na kul Muhamadu a fɔ kafiruw ɲɛna umirtu ala ye ne yamaru jakuya yamaru do an a'budallaha ko ne ka ala bato mukhlisan kɔnɔnajɛya ye ala ye a ka diinɛ na kɔnɔnajɛya ye ala ye a ka diinɛ na ko i ma nɔgɔn dɛ kɔnɔnajɛya in de kɔrɔ ye jogo bɛ baara kɛ tawhidu bɛ baara kɛ u tɛ taa ɲɔgɔn kɔ fi mukhlisu ikhlasu bina de kɔnɔnajɛya la baara o baara n'i b'a kɛ diɲɛ na f'i k'i kɔnɔnajɛya o tuma na ko ne ka kɛ mɔgɔ kɔnɔnajɛ mais u b'a la na siɲɛ caman tawhidu sira de kan n kana fila fara ala kan naam wa ne yamarula ko ne Muhamadu ka kɛ nin mando ye silamɛ fɔlɔ ye yan do a ti fɔ silamɛ ye fɔ yɛrɛdila silamɛ yɛrɛ ye yɛrɛdila de mɔgɔ min y'a yɛrɛ di ala ma ko n bɛɛ filɛ ko wa wajibiyara ne ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye aw cɛ la min b'a yɛrɛ di ala ma naam Muhamadu a fɔ ne Muhamadu min filɛ nin ye ne yɛrɛ bi siran o ni ne ye ma sɔsɔ n'o ye ala ye ne bɛ ka sira don ɲɛ n ka taa ɲɛ azimin don min ɲɛ n ka taa ka gɛlɛn mais hali ni yɛrɛ ma se i b'a dɔn safurulayi an ka taa olu Muhamadu a fɔ ko ala n ti dɔwɛrɛ bato o kɔ n kɔnɔna jɛyalen ala ye n ka ala bato la fɛn o fɛn mana ja a y'o bato sa shiitum n'o ye aw ja k'a sɔrɔ ala in tɛ a fɔ ko maa bɔnɛnɛw lahara maa bɔnɛnɛ de ye mɔgɔw ye minnu y'u ni yɛrɛw kasara ya an'u somɔgɔw lahara don i k'a dɔn o min filɛ nin ye o de ye bɔnɛ yɛrɛ ye bɔnɛ min sɛbɛ kɔrɔ bangenen bɛ mɔgɔ bɛ pɛridi nka pɛridi kɔda ko o de ye nin ye a ko cogo di an bɛ taa ayiwa an ka taa kɛ lahum a b'u ye o mɔgɔ bɔnɛnenw sanfɛ zulalun kaba nɔgɔla i n'a fɔ datugulana kabini jahanɛmɛ tasuma na wa a b'u senkɔrɔla fana na kaba nɔgɔla
zalika o ɲangata min filɛ nin ye ala bɛ nin kɛ k'a ka jɔn ɲumanw siran ala b'a fɔ ko n ka jɔn ɲumanw a ye siran ni ala ɲɛ kira ko i k'a dɔn ne yɛrɛ muhamadu ne yɛrɛ bɛ siran ina asaitu rabbi ni ne ye ma kota ne yɛrɛ muhamadu bɛ siran ala kotali ɲɛ sabu n b'a dɔn ni y'a kota ni n ka kira y'a hɛrɛ t'a kɔfɛ azaba yawmin azimin a ko n bɛ siran donba ɲangata ɲɛ donba ɲangata o ye lahara ye n'i yɛrɛ ye kaburu lajɛ k'a koron cogo lajɛ ala ko a to e m'a to ala ko a to e m'a to ɔ i talen ka taa da o dingɛnin kɔnɔ bɛɛ bɛna k'i kelen to yen mɛlɛkɛw b'u ka baara daminɛ cɛpɔr ko ninnu bɛ ban o tumana ala kira yɛrɛ ko ne yɛrɛ bɛ siran lahara ɲangata ɲɛ kul a fɔ e ti ma foyi bato ni ala tɛ wa kɔnɔna jɛya o ala batoli la ikhlasu de bɛ yan dɛ ko bɛɛ ye ikhlasu de ye lahu di k'i ka diinɛ halasiya ala ye ko bɛɛ b'i yen de ni yen pɛridiri i bolo dɔrɔn ko tiɲɛna parce que i bɛ don nafigiya de kɔnɔ kafiri ka fisa nafigi mɔgɔ bɛ fili n y'o fɔ ye o ɛlikɛmali la mɔgɔ bɛ fili o nka n ti bɔ fili kɔnɔ da la ala fununi kɔrɔ ala kana funu an kɔrɔ naam nka ni fɛn o fɛn y'i ja o bato min tɛ ala ye o kɛ i k'a dɔn mɔgɔ bɔnɛnenw o de ye minnu y'u yɛrɛ k'u bɔnɛ ani k'u ka denbaya bɔnɛ lahara don nin yɔrɔ kɔrɔ tafsirikɛlaw fɛ foko fila don foko fɔlɔ ye minnu allazina khasiru anfusahum mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ ni bɔnɛ i bana ala la i y'a kɛ bolisɔn ye wa ahlihim i tilala k'i somɔgɔw bɔnɛ k'olu to walejugu la o ye tafsiri fankelen ye nka fankelen ko minnu ye allazina khasiru anfusahum minnu yɛrɛ y'u yɛrɛ ni bɔnɛ o ni bɔnɛ in taara se mun ma wa ahlihim hali hɔrɔnmuso minnu kun kan ka d'u ma alijinɛ kɔnɔ n'olu k'u somɔgɔw ye k'u y'o bɛɛ pɛridi a faamuna wala k'u ye o hɔrɔnmusow fana pɛridi yawmal qiyamati u m'o sɔrɔ o tuma na ko ahlihim yan dɔ ko a kan bɛ i somɔgɔw ma diɲɛna yan ko a kan bɛ i somɔgɔw de ma alijinɛ kɔnɔ o tuma na i yɛrɛ pɛridira i kun b'i somɔgɔw minnu sɔrɔ n'olu b'i ɲɛnajɛ ayiwa i y'o fana pɛridi n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu ko i k'a dɔn ni pɛridi bɛ yen dɛ ko nin de ye pɛridi yɛrɛ ye ɛlimubinu pɛridi min bangenen don o tuma na ahlihim a kuma ka ca tafsiri la a bɛ se ka kɛ i ka denbaya kɛra ala fɛ e yɛrɛ ma k'a fɛ lahara dɔ ye n'u ti ɲɔgɔn sɔrɔ e bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ olu bɛ alijinɛ kɔnɔ a ti ɲɔgɔn ye o tuma na pɛridi in dɔ ye o fana ye pɛridi in dɔ ye komi n y'a fɔ cogo min na alijinɛ hɔrɔnmuso minnu y'i somɔgɔw ye i b'o pɛridi pɛridi in dɔ ye diɲɛna yan e ma kɛ ala fɛ i m'i ka mɔgɔw kɛ ala fɛ o tuma na pɛridi da y'o ye o tuma a ca bɛɛ a kɔrɔ fɔlen don kɔrɔfɔ ko caman na naam lahum do o de ye pɛridi yɛrɛ kɔda ye bɔnɛ kɔda y'o ye dɛ naam a ko jahanɛmɛdenw sa k'u sanfɛ bili dɔ bɛ yen masiba bonya fɛ a kaba nɔgɔlama de don a dulonnen bɛ u kunna tasuma b'a la o
yɛrɛ tɛ ɲangata in dama ye dɛ ومن تحتهم سلل wa u sen kɔrɔ fana نعم o ɲɔgɔnna ɲangata de bɛ a lahara tɔɔrɔ n'ala ko a b'i tɔɔrɔ ala b'a ka mɔgɔ dɔn adamaden dɔn bili ka kalan dugumana ka kalan لا يموت فيها ولا wala yahaya i ma balo i ma sa lahara ma nɔgɔ dɛ lahara ma nɔgɔ an k'an cɛsiri et puis ɲɛnamaya waati dɔ de don an si t'a ban kuma dɔn n b'a fɔ don o don ya kɔrɔbalenya ti saya la والله fitininiya t'a la أي i yɛrɛ ye mɔgɔ dɔw su don o y'i den ye n'i y'i den su don ka ban e bɛ ka tile joli balo bilen i yɛrɛ ma sa dɔrɔn saya ti kɔrɔbayɛlɛ ni fitinin na dɛ saya ye nakuma de o la mɔgɔ kan k'i dusukun yɛlɛma ka tuubi نعم ka segin kɔ ka ala yafa deli الله أكبر n'i y'o y'i yɛrɛ la dɔrɔn نعم sɔn ko ala mago b'i la الله أكبر ala mago ti maa o maa na bi sitanɛ b'i su ka kɛ walejugu kan نعم kumana ala ka don an n'a cɛ نعم lahara ɲangata man ɲi sanfɛla ka kalan dugumana ka kalan ذلك يخوف الله به عباده a ko nin ɲangata in ɲɛfɔ kun ye aw ye kabini an ma se lahara نعم ko ala b'a dabɔ a kama ale ka jɔn kunnandiw a bɛ nin kɛ k'olu siran pour que o kuma in ka fara a yɛrɛ dusukun kan ka se a ka sitanɛ taara na kisi نعم ko a fɔ kun ye nin de ye نعم n'i ye tɔɔrɔ in dɔn yanni i ka taa bala la a bɛ se k'i dɛmɛ k'i se i ka sitanɛ na والله naam يا عبادي فاتقوني o kumana a ko y'an ka jɔnw ne ka jɔnw a ye siran ni ala ɲɛ dɛ a faamuna a ye siran ni ala ɲɛ ne ala ko a ka dan yɔrɔ min na a ye dan ye a ye sabali naam والذين walezina a ko mɔgɔ minnu اجتنبوا الطاغوت minnu y'u yɔrɔ janya ka bɔ boliw ni fɛnw o n'a ɲɔgɔnnaw la أن يعبدوها n'olu ma sɔn k'olu bato وأنابوا olu y'u ɲɛsin ala ma إلى الله ka na ala ma لهم البشرى alijinɛ b'olu ye lahara فبشر عبادي muhamadu ne ka jɔnw nisɔndiya الذين jɔn minnu ko don يستمعون القول minnu y'a ne ala ka kumakan mɛn فيتبعون أحسنه minnu ye kuma mɛn n'u tugura kuma ɲuman nɔfɛ فأولئك o tigilamaw الذين o de ye mɔgɔw ye هداهم الله ala y'olu kanda وأولئك o tigilamaw هم kana siga dɛ أولو الألباب olu de ye hakilibatigiw ye a ko di والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها mɔgɔ minnu y'u kɔ don ka bɔ boli la نعم u ma sɔn ka boli bato الله أكبر وأنابوا إلى الله u tilala k'u ɲɛsin ala ma k'u kɔ don boli ma لهم البشرى k'u kana siga dɛ alijinɛ b'olu ye lahara فبشر عبادي n ka jɔnw nisɔndiya الذين يستمعون القول minnu bɛ kuma bɛɛ mɛn نعم فيتبعون أحسنه ngo bi tugu a ɲuman nɔfɛ kafiriw y'u ta fɔ نعم n'i ye boli ta n'i ye nin k'a la n'i ye sɛfin faga ye a bɛ nin k'i ye n'i ye sɛjɛ faga a bɛ nin kɛ نعم mais dɔ ko ma wɛrɛ tɛ yen ala kɔ yastami'una alqawla u ye kumakan mɛn e y'i ta fɔ nin y'a ta fɔ kumaw mɛnnen kɔ فيتبعون أحسنه u sɔrɔla ka tugu kumakanw na ɲuman nɔfɛ o kumana u tugulen ɲuman nɔfɛ أولئك الذين هداهم الله olu de ye mɔgɔw ye ala yɛrɛ ye mɔgɔ minnu kanda وأولئك هم أولو الألباب wa ni hakilitigi bɛ yen olu do dɛ naam أفمن a fɔ mɔgɔ bi kɛɲɛ wa حق عليه كلمة العذاب ɲangata sabatira mɔgɔ min kan أفأنت yala e muhamadu تنقذ من e bɛ se ka maa kisi wa في النار mɔgɔ min ka tasuma do sabatira i tɛ se i bɛ wajuli kɛ fo ka t'i sa o t'a jogo dabila o tɛ se k'a fɔ fo a bɛ taa halaki naam أفمن حق عليه كلمة So, العذاب ma bɔ jahannama kɔnɔ. Ah. Bali.
n'a n'i donna jahanama kɔnɔ a banna o ti bɔ a tɛ se Muhamadu e bɛ se ka maa kisi maa min bɛ jahanama kɔnɔ e bɛ se k'o bɔ Ala yɛrɛ ko k'a tɛ se Ala kira tɛ se ka maa bɔ ayi kana don jahanama kɔnɔ dɛ nka sɔsɔli t'a la dɛ dɔw ko n'i donna i bɛ bɔ olu y'a faamu ten mais kuranɛ ye min fɔ an ye k'i ti bɔ aha wa ko jahanamadenw di fama jahanama ma abada k'a fɔ k'u tɛ yen bi k'o ti kɛ voilà an karamɔgɔ y'o de fɔ wa ma hum anha bighayibin u ti fama ma dɛ ayi k'a fɔ u tɛ yen bi ayi o ti kɛ kana don jahanama na dɛ n'i kɔni donna anw fɛ parce que bɛɛ n'i ka faamu tɛ diinɛ na anw fɛ i ti bɔ wa kuranɛ ko i ti bɔ maa ti don jahanama na ka bɔ dɛ Ala ka n'i don dɛ Ala ka n'an don an kɛ khuludun bila mawti a ye dumi jahanama kɔnɔ ko saya tɛ yen an kɛ e maa ti don ka bɔ dɛ Ala mago bɛ maa o maa na yanni i ka sa i ka kan ni tɔɔrɔ min ye i b'a ye yan i bɛ sa tuma min na o b'a sɔrɔ Ala yafara i ma an ye nin fɔ siɲɛ caman ni Ala ye lajarabi minnu s'i ma n'o ma se k'i ka jurumu ban a bɛ fara i ka sigara kan sigara bɛ gɛlɛya ni ti bɔ fiyewu fo k'a sɔrɔ Ala yafara mumini ma mɔgɔ tɛ taa jahanama na ka bɔ o hadisaw bɛ yen dɛ a kuranɛ aya de tɛ yen hadisa caman bɛ yen ko n'u bɔra jahanama na k'u kasa ka ko k'u bɛ taa n'u ye kɔ dɔ la fɔlɔ ka t'u ko ye k'u kasa fɛ k'u bɔ don ko alijinɛdenw b'u nu minɛ nin ye mun ye nin ye mun ye wa ko jahanamaden dɔw bɔlen don jahanamiyina k'o de ye jahanamadenw bɔlen u bɛ taa min fɛn so tila la bɛɛ taar'i ka alijinɛ na bɛɛ taar'i ka jahanama na n'aw bɔra jahanama na aw bɛ taa min aw ka place tɛ yen dɛ u y'o bɛɛ inventé o ko arafu bɛ yen c'est-à-dire mɔnɛ yɛrɛ da tɛ nin ye n ko arafu de ye alijinɛnadenw minnu jɔ u ka étage balikɔ na ka jahanamadenw filɛ ka kuma u fɛ ko cɛ e ye ko ye cogo di o place ba in maa k'a fɔ ko jahanamaden ko u ti don jahanama na u ti don alijinɛ na k'u bɛ taa bila balikɔw na ten Ala ka hinɛ man bon o ma i ma alijinɛ sɔrɔ ka t'i bila alijinɛ filɛ jahanama filɛ k'i bila o fila ni ɲɔgɔn cɛ ko o so tɔgɔ ye ko arafu de kɔrɔ ye ko ɲɔgɔn dɔnyɔrɔ alijinɛnadenw de bɛ n'u jɔ u ka alijinɛ balikɔw na ka jahanamadenw filɛ Madu e ye bolola ne ma nin fɔ ye ne ko bɛɛ fɔ i ka fara walimuso la i ma sɔn a kɛra cogo di sisan o bɛ fɔ jahanamaden yɔrɔ min na o de yɔrɔ tɔgɔ ye ko arafu alijinɛ Ala k'an don a la a y'a janto a yɛrɛ la dɛ et puis a sɔrɔ mango k'u ni yɛrɛ alijinɛ sɔrɔ mango dɛ k'a fɔ n b'a ɲini ka n yɛrɛ tɔɔrɔ non fara walimuso la wali nafolo to a tigi bolo hasidiya dabila kana mɔgɔ tɔɲɔ i ka faridaw di a banna pewu i ye waliju yɛrɛ ye k'a sɔrɔ hali sufɛ i ti nafila arakan kelen seli i ye waliju yɛrɛ ye k'a sɔrɔ san bɛɛ i ti tile kelen su ni sunkalo tɛ maa si tɛ waliyu ye fo mɔgɔ min dara la ko Ala bɛ yen ka mɔgɔw gasi sigi k'i janto i jogo la o de ye waliyu lahi ye wurudu t'i kɛ waliyu ye duloki t'i kɛ waliyu ye kulɛti don duloki bɔ cɛ kɔni cɛ kulɛti don fo k'i sa kana duloki don i walijulama bi sa n'i y'Ala ta kɛ fini tɛ o n ko ŋaniya de don ani baara halase fini o ye hadisa
mutafaku ye ko ala mago si tɛ aw suraya yela i ka bɔ i ka ja i ka jɛ i cɛ ka ɲi i cɛ ka jugu ale de y'i da o ko ale mago t'o la wa ale t'o filɛ ko ala bi fɛn o fɛn lajɛ adamaden la min b'a dusukun na a n'a bɛ min kɛ min b'a dusukun na a n'a bɛ min kɛ a n'a bɛ min kɛ n m'a sɔrɔ nka n b'a fɛ o i n'a kɛbaa man jan dɛ wa ala ko bi ten fana baraji bi ten ne m'a fɔ cɛ dɔ nana a y'a sɔrɔ kɔngɔba bi jamana kɔnɔ mɛ a don dɔ dugu kɔnɔ dugu bɛɛ ye cɛcɛmugu ye a sina k'a miiri ten ala ma ko walahi n'ala ye nin cɛcɛmugu in bɛɛ kɛ ɲɔ ye ka di ne ma n b'a bɛɛ di kɔngɔtɔw ma mɛ a donna dugu kɔnɔ a kɛɲɛna ni nabi ɲuman min ye a y'a wele a ko ala ko k'a f'u ye ko cɛcɛmugu min n'i tɛmɛna na k'a y'a bɛɛ ɲɔ baraji d'i ma ye min di kɔngɔtɔw ma ko mɛ n b'i ɲininka ala kama e ye nin sɔrɔ cogo di cɛ yɛrɛ kamana gɔnna a ko ne tɛ nin sɔrɔ cogo dɔn ne kɔni y'a miiri n don dɔ yan n b'a dɔn kɔngɔ bɛ bɛɛ la bi ko n'ala ye nin bɛɛ kɛ ɲɔkisɛ ye ka di ne ma n b'a di ala ka kɔngɔtɔw ma a ko wa ala ko a y'i sara i ka ŋaniya la mɛ mɔgɔ dɔ fana bɛ yen cɛ dɔ bɛ yen walimuso dɔ koba ye a m'a to ala kama dɛ a ɲɛ tɛ sɔrɔ cogo de la a la ŋaniya bɛ yen ŋaniya cɛ ka jugu dɛ i bɛ fɛn dɔ nege minɛ ala ko ta sira kan ɲɔ zama b'a la ko hadisa dɔw ko n'i m'a kɛ ko a banna dɔw ko a balilen don i la sendanya de kama n'o tɛ i b'a kɛ ko n'i y'a kɛ bɛɛ ka kan ko a balilen don i la sendanya de kama n'i ye nin walimuso ye sɔrɔ n t'a to yen o tuma na o kɔrɔ ye n'i m'a sɔrɔ i m'a sɔrɔ de ja ye kun t'a to yen an tɛmɛna aya kan ale ala b'aw lajɛ a b'a ka ŋaniyaw dɔn a bɛ fɛn minnu ŋaniya k'a yɛrɛ ta la ayu wa ma tukhfi sudur an ɲɛ bɛ janfa min kɛ ka walicɛ filɛ ubiyɛn ka walimuso filɛ k'a ɲɛniw jɛngɛ k'a k'i n'a fɔ a ko t'a ye ko ale ala bɛ ɲɛ ka janfa dɔn ko wa a dusukun ka janfa fana ni ne ye nin muso in sɔrɔ n t'a to yen ko ala ɲɛ b'a bɛɛ la a bɛɛ sɛbɛnnen don ni dusukun ma ɲɛ baara bɛ ɲɛ ala k'an dusukun ɲɛ ala k'an dusukun ɲɛ nka ka don janimɛ na ka bɔ a b'o bɔ a la dɛ lakini lezina a ko nka mɔgɔw sa minnu sera n'u ma ɲɛ so bɛ olu ye alijinɛ kɔnɔ so wɛrɛ sigi n b'a sanfɛ a jɔlen bɛ ala ka jɔ cogo la alijinɛ kɔɲɛw bɛ boli olu jukɔrɔla la i y'a dɔn suraka jiko ba t'olu fɛ yen mɛ ala yɛrɛ ye alijinɛ mankutu de ko ji de bɛ boli a sangaso jukɔrɔ damu da y'o ye dɛ na wa'adalayi ala ka layidu la yukhlifu Allahu al-mi'ada ala t'a ka layidu bɔrɔtɔ ala ka layidu n'ala ko n b'a kɛ tan kana siga dɛ ala t'a ka layidu bɔrɔtɔ na filanan in tɛ kɔrɔlen kɔrɔfɔ olu tɛ maa bɔ tasuma na maa minnu bɛ don alijinɛ la olu de fɔra sisan olu de fɔra ala ɲɛ siran minnu siranna ala ɲɛ o b'o fɔ dɛ n ko cɛ k'a janto o yɔrɔ de la isikɛna mabuni alal birri ayiwa a ko tuma min na ala kira nalen ni silamɛya ye ko mɔgɔw ma don hali kun fɛ dɛ ko isikɛna mabniyun a jɔlen don alal birri usu k'a fɔ ko silamɛya yɛrɛ sipasi ma sigi n bɛ jogo kan alal birri usiha ko silamɛya yɛrɛ sipasi ma sigilen don jogo kan
ko kuma min na mɔgɔw y'o ye a pa jinul ardi wa insuha o yɔrɔ la jinɛ fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan ni a balisiw tɛ olu bɛɛ tugura kira kɔ wa insuha ani dugukolo adamaden ɲumanw mais u tugura kɔ cogo di tuma min na u y'a ye mabniyun alal birri usuha tuma min u y'a ye sipasima bi jogo kan sipasima bi jogo kan o de ye bɛɛ tugu a la ah oui n'o fɔ ye ko dɔnna fɛn o fɛn tugura alakira kɔ sɔlɔ silam a kelen ma tugu a kɔ ko kuranɛ b'a bolo ni kuranɛ ye mujiza ye o arabukan de ye e b'o mujiza dɔn wa e tɛ arabukan mɛn e bɛ se ka kuranɛ jɔyɔrɔw dɔn cogo di loga ni fɛn wɛrɛw la i tɛ se k'o dɔn mais mɔgɔw y'a faamu ka tugu a kɔ cogo di abuzari ninnu bɛɛ nana don silamɛya la o mais ninnu bɛɛ nana tuubi de parce que u ye jogo min y'a la fana silamɛya tɛ se ka taa jogo kɔ nkalon de don maaba fɛn o fɛn kɛra silamɛ ye a bɛ y'a étudier k'a jogo ye minnu banna na olu ma banna ko a sigilen tɛ ɲumanka dɛ olu banna na muhamadu kɛra kira ye an ka faso kɔnɔ yan anw bɛ bonya mɔgɔw b'u siw la ɲɛ san o san diɲɛ bɛɛ bɛ na anw ka alikaba de la yan sanni ni feere la san kɔnɔ an b'an ka san musaka bɛɛ sɔrɔ ni tugu kɛra nin kamalen in na anw ka bonya bɛ tiɲɛ kɛlɛ in daminɛ kun ye nin de ye et puis mais kira nana sɔrɔ nin faso kɔnɔ kɛlɛ in de ka kɔrɔ ko in ka ca quoi sinon kuresiw banni kira la k'a ko gɛlɛya siga tɛ ka kiraya la a nana fɛn dɔ de sɔrɔ famille kɔnɔ yɔrɔ dɔ la an da bɛ se ka se nin bɛɛ ma a bɛ aw dɛmɛ a ka ko ninnu bɔyɔrɔ yɛrɛ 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 dɔn a ka ko ninnu bɔyɔrɔ yɛrɛ kira nana sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam a ka faso yɛrɛ kɔnɔ ye fadenya bɛ yen bamuru tɛ yen dɛ mais a nana fadenya gɛlɛmanba de sɔrɔ yen bon ale ka faso fa o fana nana bɔ ni kiraya ye fan wɛrɛ tugu tɔ yi la o fan wɛrɛ min ni ko kɛra ye o fan dɔ in kira nana sɔrɔ gɛlɛya min bɛ yen o gɛlɛya kelen de nana kira kɔfɛ tuguni o mɔgɔ minnu kabini du kɔnɔ ale nana sɔrɔ fadenya bɛ yen o fadenya kelen de continuera fo ka Hasanu faga ka Huseni faga ka Ali faga alors ko in ma nɔgɔn quoi ko in ma nɔgɔn ma da Ala la tɛ dɛ u nana fɛn dɔ de sɔrɔ dusukun na Ala ka hakili ɲuman d'a ma ni Ala sɔnna ni ko in bɛ walawala a walawalala yɛrɛ aw y'a faamu naam a ko mɔgɔ minnu siranna u ka Ala ɲɛ ka Ala bato a bato cogo la bato cogo wɛrɛ tɛ Ala la an karamɔgɔ farida dili ani jogo tangani farida dili ani jogo tangani a banna nin de don hali bi Ala y'o mujiza dɔw to diɲɛ kɔnɔ o mujiza dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ bi musow de kan muso kelen de don ni kaliya ye so minɛ k'a bi a bɛ fɔ muso min ma deli ka jɛnɛya kɛ min bɛ se k'i kali a ka tafe bolo la ko a ka n'i sago ka so wuli a ti 2 ni 3 kɛ fiyewu hali ni so si bannen don a bɛ wuli u bɛ bi musow de kan ko musow de bɛ se ka wuli mais munna cɛw tɛ se ka wuli cɛ yɛrɛ min dalen b'a a ka kurusi jala la o fana bɛ se k'a wuli o mais Ala y'o bonya mujiza to hali bi dugukolo kan hali bi bana de don a y'a fura siri jogo de la et puis n'a ma kunbɛn fana a bɛ sa so kaliya bɛ so fa de yɔrɔnin kelen kaliya de ka jugu ale ma ni kaliya y'a minɛ dɔrɔn n'a ma kunbɛn yɔrɔnin kelen a bɛ sa alors ni mɔgɔ 2 in de bɛ se k'a kunbɛn nka kelen y'a da kelen
k'a kɛ ko muso min ni i da b'i yɛrɛ la e ka na mais cɛ min da b'a yɛrɛ la bun'o tuma o ka na siga t'a la a sali jamu tɛ ne a kɛra kalanyɔrɔ yɛrɛ la kalanden dɔ y'a lawuli u b'a lawuli a bɛ wuli foyi t'a wuli jogo kɔ cɛ wo cɛ kabini Ala k'i da i m'i yɛrɛ janfa ni so benna panko 3 k'a kun i pan ka taa i k'i pan ka segin k'i pan ka taa i k'i pan ka segin n'Ala ma far'i kan so bɛ wuli n'i yɛrɛ ye mais an ye cɛw bɔ a la n'a fɔ a ye musow ɲini ka na u kana wuli musow ɲini e kun a faamuna o tuma na a ko mɔgɔ minnu siranna u ma ɲɛ lahum ghurafun a ko chambre b'u ye so jɔlen b'u ye so wɛrɛ jɔ b'o kan mais n'a fɔra ghurafu yanni dɔ a ti n'a fɔ e bi dayɛlɛ ka don k'i da ghurafu ye so ɲumanba jɔlen de ye o tuma na so ɲumanba dɔ jɔ mais dɔ wɛrɛ jɔ b'a sanfɛ ko a jɔcogo ka ɲi kojugu ko wa fila ni ɲɔgɔn cɛ fana ji de bɛ boli ye ko ji bɛ boli a fila ni ɲɔgɔn cɛ dugumana tɛ dɛ i ɲɛ bɛ sanfɛla min na n'o bɛ sanfɛ ji bɛ boli o jukɔrɔ i ɲɛ bɛ min na duguma ji bɛ boli o yɛrɛ jukɔrɔ tafsiru ko ji bɛ boli a fila ni ɲɔgɔn cɛ wa'adallahi a ko Ala ka layidu do i m'a ye tahata ghurafil fawqaniyati wa tahataniyati a ɲɛ b'a la ye ten dɛ a bɛ boli sanfɛla kɔrɔ a bɛ boli dugumana kɔrɔ o bɛ kabakoya e sera yen fɔlɔ e ma dɔ wɛrɛ an ka so jɔcogo ninnu kɔ e tɛ ka ɲɛ dɔw na an yɛrɛ mais hali Abidjan ne ka so min bɛ yen fɛn t'a sanfɛ ye wa koliyɔrɔ tɛ yen wa a b'a fɔ cogo di piscine tɛ a sanfɛ ye an ma deli o la o an bɛ deli ka piscine ye duguma de nka piscine kɛ étage sanfɛ i b'i ko a kɔnɔ ye an ma deli o la kosɛbɛ dɛ ayiwa o tuma na wa Ala ko sanfɛla la a bɛ boli ye dugumana ta la a bɛ boli ye ko nin ye Ala ka layidu de ye dɛ ko wa layidu tɛ bɔrɔtɔ Ala fɛ yen.